Balimaou, ko Mali avocat, Burkina Faso avocat, Niger avocat, c'est-à-dire que AEC avocat bede farla nyogon ka ira ka foko Assimi Goïta en galon teka noro et maître Moutakatal la ko coup d'état ko nte coup d'état ko ede ko nien galondi. Vraiment ambe AEC avocat syndicat fefe ba bede farla nyogon ka bi ku bena na maître Moutakatal ka ko kuta blati. Maléo ni tare ni bonne nouvelle di ni ma ira ka fo ala ka tien bange maliko ina che jamana kana ke koni mo mi kungolo mandi ebe ko ta ngalo ndoro la ko ga imagine no anga sabali ala bende anga sabali ara made ibise sola chuko ibise nyogo bela chuko kani se anu malaka donc malien amena a fin kala sanno sebene fla la les avocats du Burkina Faso voilà. Pour mettre Moutakatal, voilà, les avocats du Mali, du Niger et du Burkina Faso se constituent pour défendre Maître Moutakatal détenu illégalement par le service de renseignement du Mali, la SE, la sécurité d'État. Malien kuma befle. Est-ce que vous, ni n'yongo de la ka kefolo wa? Ni n'yongo ma de li ka kefolo. Parce que trop c'est trop. Maître Mohamed Ali Bachili Minanao, est-ce que Burkina avocat ou la kubuda do ala? Est-ce que mon avocat ou la kubuda do ala? Mais mouna mogobe ki dadu. Ali Sénégali kelengale moufleni. Sénégali ministre kordo boraka kuma koni Assimi Goïta nga nie mana ko nyoko mana ko flama delika dafolo. Ko c'est la honte. Abise abo choko jume. Ni mogo mi mandi awe aben galon tike kanoro ola. Bon ninganga ni maira aula. Olu bora Mali ortem yo communiquer minke. Mali ortem yo communiquer munke. Uye mogo munu ira. Mali télévision sola oye Umar Marcoli uyo de toko ira ani capitaine Soiba kelengele Mali ortemo ani Mali procureur ye mogo munu toko fo kol de impliquer lembe oye Soiba capitaine Soiba kelengele ale toko bola abedi toko bola ani officier chama futara shiriki jabaten do fotobo aita procureur ka fen kala Soiba bora Soiba ma Umar Marco Togofo, Soiba capitaine Soiba Jarabora ka video kiri karamuke. Tellement yan galon tege fu ere nazira galon kono. Capitaine Soiba bora ka video mka ay mundi fo. Ako ko ale ni muntaka ani abedi a drone fa mamo wara Togofo. Mais communiquer min bora oye kuma mun fo. Mali justice ye kuma mun fo. Ani Soiba Jara capitaine Soiba Jara kuma fo utekilinge. Ima malo yako jugu alo mas oye Soiba Jara ka kuma bode. Molo ko jugu tellement ya don galondo umase ka abo Mali télé la Mali gouvernement sarana ka bla ka page ou sans fela ou la aita Mali gouvernement ma bla procureur ma kuma ka foi parce que galondo do beba don galondo awa Burkina avocat baro moko avocat syndicat me Burkina avocat syndicat me Niger ani Mali taw ou bede farale me ka cette fois-ci ko nte blati mais mon fo AEC président to ngena Aïsia anga ke tienka anga ke momi konga gwanye anga ngalo norola ça c'est pas bon ne se gutu ngara maître Moutakatal liti ke nyoko fe Moutakatal baraketa kureta ko kuma kumbe fo wakati mina kanto M5 kono ni ke mogo fla kumbe M5 kono olu kumbe sran ni kureta ko kuma woni fe fotoro ni afoli na tro docteur Shogel ko kala maiga fleni ale ni maître Moutakatal olu kumbi prudence kumbolu mogo fla de la gateme M5 mogo beka awa kanto M5 kella wakati mina mogo kun koman gone kateme Shogel ni Moutakaka ngol de beka ngakela tienere kumbafo ngu kalmelen do te fanga keta tu vois parce que ngu chochole no olu kumbafo kanga calmer c'est pas des gens qui fonctionnent comme ça awere ko Moutaka ko Moussa Traoré be gado da ko Moutaka kumbulla kataka fenge aw mo fa ma galote ka dor Moutaka talla Moutaka mogo miye Moutaka tenin ko nke quoi c'est pas comme ça qui tra Moutaka ma mogo were soro kata kurita ko fona fo sura sikoro et puis confin do daru la ko ngone yela la de quoi donc même fo Mali autorité mogo na ay Moutaka bla wallahi ay Moutaka bla ay Arasfati bla ay docteur Shogel ko kala maïga bla ay Clément Dambélé bla ay Rose Poivron bla prisonnier politique FFB aya bela jelim bla aka réconciliation ke o de kay Mali mani wakati la ma siminta ke pasaka falendu ayada lendu na simio ke sisa
ka recrutement ke peut-être là la beke ma attaque di quoi ne gan ba fo parce que ni me ko fara critiquer figa solution dama ni ne bora dongodo Assimi Goïta mai ne te solution di ne ta fo ni ne kan ni mai ne to fo awere tanga tikene la aka nga fo segu tungara yere ta segu ta Assimi yere di fe mais malien be ba don ne ka vidéo la ne be solution di Assimi ma be la be ba don Assimi e recrutement ke na Assimi Mali sorasi ma million clé recrutement ke bi Mali ka gagné Jomba Tokota est-ce que ne ba Tokota Assimi ne ba Tokota Mali ba Tokota ne ka kele be fle ne te mo kele ki farsugo be ki kuka gone non ne tatoyi ne fle ka solution dama wallahi billahi na Assimi mo be bla ka bo kasola samno ka réconciliation ga ala yere ba garjige ele ma attaque di parce que danga ba ko o te solution do ya et c'est ka mo ka leaderum ne kudu ka so ko lu ko situno ti sutende donc ko be fle donc avocat keni wula et emballement tiaras bati mu fa nga janga name ibe aramaden do fin do de fait ibe aramaden do fin do de fait anga janga name to anga name to integrer tugomi pour moi Assimi nous be so je ko be ma ta kula wo ne ka jati akira ne la donc akira ne la tugomi pour moi be se ka ke mo sugu bela ki mina kan galun daila qui l'anjaba qui bouda diekono on va faire parler les téléphones ou bien couler taqué Boubou Sara et jusqu'à ce que Sali à l'époque ministre appela jere ni messa arasbati une fois maintenant ibisika fo arasbati comme ne flene ne na arasbati ka tableau te klingi mais arasbati ana sominde arasbati ne ni beni wule ka fana ko he ko ni sorasi nunu te mo jelungi adon fien kumba benuna ne na arasbati tableau te klingi babodo mais ay tien fo quoi les gars, il a dit la vérité. Hali Assimi tient fort, ne ba nga tient fort. Ne ga vie befle. Ça n'était tate acharnement mo yere personne contre la quoi. Il n'a faut pas muso kango bambe faransi. Obunoyi acharné la al ni nyuma ka ta fo. Ne to mo yi quoi. C'est nenga nge kan et puis ne bogolo kan ne budongo. Ne be chugo mi ne mo ga beti, ne fa beti. Donc moi je sais qui je suis. Il n'est qu'à n'atta te créer chuko ne ta ke jugu ya oro ko ka ke doro ka foi man ye aka ni shi man matin midi soir aka ni man aller de beta mbe ko ne te ten quoi parce que uga muso pia le no be français kango bain na be kuma kangi ba ko cheka nte fe ka to ere bonda kono o muso pia le na le be kuma doro be tene na le ti fe ke ni ai sarade e ka foi de man hal ni ko ma bonjour aba fa ki aneni bo ala ka mo kishi wo shintane ya makwa. C'est très très grave. Yeah. C'est des gens qui vont beaucoup souffrir. Bon, ne t'étais ne lâchez non quoi. Allez si Assimi changera ne be dunu ni balata ka Assimi fasada. Ne taille conviction di. Anga janga ni ke ne ta odi. Ne be solution de Assimi ma. Bon, Niger avocat ne maloya de Assimi ma. Diebe tigere il a bea dompi ali mali wulu be ki ma prrr ki bire ibira mettre mutakatan kono. Ni ne ka kele shogali ko kele o muntaka tal ni shogali ma kele ya mais on ne be ka muntaka défend bi ni ne ka kele shogali kele est-ce que ne be muntaka tal défend bi ya muntaka ni shogali ma kele ya malembe mabogala ma ni binkere hali wulu kono ne be wulu défend ne be tendi ba muso pia para kango de mumbe français ale bolo kale ne mo ko suga kele ya ne ga kele ne be karamaden défendre quelle qu'en soit ta couleur quelle qu'en soit ta position ma ti te dien du gogolo nga koni bin kere ko na koni ti défend ali bin kere Assimi kono ne ba défend était parti prisé parce que moi j'ai été élevé d'une famille digne ne shaka inde ne bogolo kayen awa ne kabila fana kayen jugu attend chia là quoi y en a pas on a la bouche. Mais au fond là, on n'a rien contre personne. Mais quand 100 km ni moi rankini bi kono juguya na tout là quoi. Moi je ne suis pas dans ça. Ne ba mu fo bela jelengena. Assimi Goïta mbolula de. Maître Moutaka talka affaire là, il a eu honte. Amalula. Moutaka tal mi défend jusqu'à hi. Wallahi. Moutaka mangole ko nga défend, malien de lamba défend parce que binkera kono. Ni binkera mo ne mo jolu défend. Ne mo chama défendre ne mo do défend fo galon tika ko le wardi ne ma. Ne ti défend ka wardi ne ma. Ne ti défend ne bi défend ala kama. Ali kana fo ne ma bonjour. Wallahi ne ba ke ala kama.
parce que me sabi me sa shinintado ni sara domina ni Sékou Toungara sara domina au moins una fondo nyena ton père était bien, ton père était comme ça. Djouya est fin d'ombaliade. C'est pour cela que je suis préparé mes français. Quand Kango de mumbe français. Il faut que je dise comme ça. Djouya est fléni. C'est une maladie. Bon, d'autres taille ou chiaï, bon, je ne sais pas. D'autres taille, je ne sais pas. D'autres taille, Abou Djeli là, quoi. C'est héréditaire d'autres taille. Peut-être, je ne sais pas. Mangen tatoui. Moi, je n'ai rien contre personne. Non. Allez, Moribo connaît fléni, n'a n'y manque pas fort. Maman, il dit, voilà la vérité. Je suis comme ça. Moi, je suis comme ça. On était mon djougou fait. Mon même mon djougou, on est tout fait quoi. On était à la de la fenge malla. Jamais de la vie. Nebe danga do dongo do. Mon beka mali djougou à la baby. C'est aussi simple que ça. Donc on est à Odrone. Ka foyena. Binkera maître mutakatalka. Mounou beka ta do asiminga jela. Ni fanga bina domina. Vous allez tous répondre devant une juridiction compétente du Mali. Parce qu'il n'y a que des dames dans les athées communes. Assimi Goïta Flek a warakou de mine. Ata do ay commun que il vient de faire quelque chose de très grave. Une coïnté blatande, Montakatal ka coïnté blatande. Kangalon te ka noro tchela. Aou ni ala na krache. Aou bebo kataka. C'est ni mo munu kela do ba coup et puis abe système kelen de quoi. Ou ni kelen de kema manali ba ko to donc kasola pendant 5 mois. C'est-à-dire ça fait mal ka mali mo ba bela kushi. Bonne be ka ke aïsi kono. Horanya bemi aw koko anga folomogo kanga sigan dambema anga folomogo kunten galon noro mogola aw be ka galon noro mogola aw bi seka aw waso ni Modibo Keïta ya aw te révolutionnaire ye aw mara jamana libéré kama aw nana bendia de kama mogo ba faso fe halala de dametiki de kangalo kiga baraka ngalo noro mogo wera ula no e mama ka barai ali nyama denga sanai et ka bara wele te ela pour que ka fanga soro pour que ka avancer et te dowere kere e be galon noro mo la kuma be e ka vivre te ela note mamu bi supporter hali wulu ka fsamuyi billahi talai pa horon den te galon noro mo la ko halala den dambe tigi den fena na na bi da ite so ngalo ite so ki baraka ke galon noro mo la mo be sra alanya wala attaquer ablay kuna don la ibesa dondola ampepe ka kuma dondola ambe minek ambe sade ambe be sa dondola ha mo be kashi ala karsa sara Sékou Toungara sara Abdou Niang sara Assimi Goïta sara Boubou Mabel sara o bebe fo dondola ibe mine isalene ki mine ki siri ki da kasange kono kati bla dinge kono ye kuma munu fo erezoka i deunde be na la sigisa aw fa kuma kan fle Oga sura ebi kaburu kono. Iye galo min tege. Ka namara min ke ka nafolo soro. O nafolo. Ibo mi marade. I muso be tila ka taga furu siri cewere ma. Obi je e ka nafolo le kofe. I dale kaburu kono fibe kasi. Fibi tege kinki to kaburu kono. Ebe i muso titaye. I denu titaye. Ibe sa domina mumba foka me sa ino fobe. Be arama ne ite fuyi kwa. Arama de aga sabali sa che dondola bebe sa. C'est pour ça que je dis que Abdou Niang nous ni Boubou Mabel Nadje, ou tout miri sayala, ou tout miri donnera au bisadi. Avec ça, kaka mobluto, kaka soto, ite takaburu korandika soyo. Ibi wasoni moblimiye, donnera ibe sa kika moblimito, i musode. E muso beta furu siri man badoma, ou bois usi ka moblungono, faut bijou di musodima. Bijou dinga dorafi bito kaburu kono kame. Et toi, tu es qui? Tu as un strassa, tu as donné l'ambébé ça. Ibe koke ki miride ne deum betlaka ne ka nindi asi bon mama ti mirite ali nyama denga fsani c'est pour ça ne be kan sura sura ne be ka yelo mali don no be kala asimi to ko be tunu mali histoire là ni asimi to ko fali wulu be pronchi la kare kuna il est sorti par la petite porte c'est fini tiens adama denga baraka ka galo noro mogola non c'est du jamais vu Sunjata moke Modibo Keïta moke Machi moke dans la vie. Assimi kelente, Assimi ni Modibo kone, ou le ga baraini. Wallahi billahi. Assimi Goïta ni Modibo kone le ga barake. Tia te muso te ou fladidou. Fen djougou den flambe mali kono, mali djougou fimu, ali djougou ni kafsani mwomi o Modibo kone ni Assimi di. E muso kango de, ni ifuru sur le Modibo kone ma ou je ne sais pas mou ma n'on tienne tardo. E jo kebe na Modibo kone défend joyi.
Donc mais moi il y a des gens que je déteste quoi. Je ne veux même pas entendre des gens qui viennent adopter Mako Maliki Diko ba tout d'abord. Quelle connerie comme ça là. C'est même vidéo en black quoi. Ala ka hera ke Mali. Nous te ka ndambe keleke de, te ka ndambe keleke. Nous e tanyi naudi. Nous nana ko ta de ngini ka ngware ngini ka dun ki ja mais ala ma debi tala ala batala. Ala ka tien bangi. Ni tien be asimi bolo. Wallahi me kuma nye halala di. Ne wurutan de ni. Ni tien be asimi bolo. Na halala ya koson. Mba deli ala fe. Ni tien be asimi bolo. Ala ka asimi sangorota. Ala ka asimi ka kalo mene. Mo ni ta asimi fa ala ka ben malu. Ni tien ba bolo de. Mena asimi galunka. Ala ka libu. Ala ka nasimi ben galunka. Ala ka libu. Aka juga ka teme karafitaka. Aka juga ka teme Samuel Dutaka. Ne bora kumala. Ala ko domne. Bela jelen ka foko amina ya rabbi. Allah enene manyu